akumge shia Allahu ni yamu shia bina fo sisa ni ko mkonifin adamadi ka adamadi blamine do kono gatima kuma kana ube ka foki bi adamadi ni kuma kan fara ka bunyo no bisege abugale ne kila abla andani kuma kana furo nte andani yelente ga andani yemufo we andandi tubarikalla ute odo andre mufo ya andre di onga nene ma fenfo e ma fenfo aka gele ka se ga don aka gele aka se ka ika adamade aka se ga dalafa sabula kuma te ayu yi kuma kan mi de o kuma kan ni bi kan mo asement ya tugumna kan fno mi shia de cement ya te tubarikalla utuska fara ka bunyo na figo ay ko bamana ya la ko bolison tumbe oui tiens mais bamana ko son kon kelenti bolija oui tiens le son kon kelenti bolija abuna yele abina fo boli ibi feno de glan namu katu kano fire katu na feno dama wati ni yaga shinkile iba yi makutinye ni yaga fly makutinye namu ibitu ka ke nasara wati do man ni ere timna njara iba yi ka foku anobi mondo ibi nodo yi Allahu akbar o wefika minfo able mati nye soro kola shinkile sikatola mati ku nye soro kola donkile mati ku nye soro kola tiliala Allahu akbar ni be fe ka nye soro ko mina ibi anyeyini ibi itimna jakake ibi nyesi ama tubarikalla o kafo nyake bi fonga nodo surala akagelele ayu agilla ere ka ya kala no mina kuma be sikatola wa fe ka radio baradigi naam o ayela ulu nali kalo kele misi u ka radio barakala yiwa ayi o butuka na ubi khali kele ka kuma klingera radio lo tika radio barakala yu o ti sefana ayu o fika to ka kuma ouais ka san chamange kuma la iba ibi a konye dondon sikatola o be fe ko fo ayu ni mena kula ibi nya so ala di amba kunjeni muye ko manga boli manani ta son kando o chen o fana je ayu boli nya foti ni bi boli son ibi kando de fala kuma be ni menu la ibi noye sikatola o ti chen ibi to ka son fana naam o ebna ni femi ka dama ni share do wala ni badu wala ni femu ibna dini kando de o sikatola ubedi okun o adamna ni kamuye o no kantene bulu naam net na saka na sone ayi ubedi ani bi farala yere wala bitini na bitini able mati kumindo mati do kola ganza o iti do kola ganza iti kumi fana nyedo ni farato kelila ni meji jabe malo me kan nyina kuma kan ngolo ba manogo ma fana be to yi don kola de ma bitu dongola oye ni sira komuna ni komun do kuma do isam ni sebe ya kuma be Allahu akbar bo ni mam na ni sebe ya ni mi janto ibi fili do bo ala ibulu bitla ki re ni filimina Allahu akbar ko ba fo ko ma bitu dongola o sabula fili do be no naam o bi kurdo mala jere de soro Allahu akbar o no fili do mala je soro kuma mina iba ye ka fo ko kuma do tiki ye ayere blamine do kono ka kina fo ko atifili o aye sebe ya do nimbo akula iduma se kula chugo kana kluge mine bamono ko te ko isera solo chugo kana sika nuka o kana sika nuka imasti kula chugo kana kluge mine Fatima yi ya kluge mine imiji jabi se na sura kula mi yere bi nimisa alakana nisa amina biambi do nyumena biya rabaye kalo klim ko ani wolo fla do jouer kalo samba fla ni mugani fla o fasiri boko ni sebeni ke fasiri gafe do kono namu amina laje ka frete folo nyefo mo hoye famani ka sega sura kula tubarikalla ama fo folo dron ku
an ka duwawu kɛ finitigiw ye sabula sɔgɔmada joona fana na binkɛriw kan yɔrɔ dɔw la nara yɔrɔ dɔw la ani segu yɔrɔ dɔw la jabali fan fɛ tuguni yan o kɛra sɔgɔmada joona in na ayiwa an bɛ duwawu kɛ finitigiw ye amin ala k'u dɛmɛ amin ya rabbi ala ka se d'u ma jugu ninnu u ka janto yɛrɛ la dɔrɔn u ka janto yɛrɛ la u kana sunɔgɔ u kana ɲina o tiɲɛ ye kuma in koloma yɔrɔ ye a banna u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ta sisan ti sɛbɛya bɔ waati baaraw la siga t'o la an k'a fɔ ten sisan ye ko minɛ waati ye sɛbɛ ma ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko minnu kun b'an dɛmɛ caman taara o caman b'a la k'an yɛrɛw lajɛ sa an fana k'a lajɛ an bɛ se mun na an k'o jira ni sɛbɛya ye siga t'o la jugu ninnu maa t'u dɔn parce que u b'an cɛ la nka n'a ta bɛɛ an fana k'an janto an yɛrɛ la siga t'o la n'an y'a janto an yɛrɛ la a ka ca ala fɛ ka fara finitigiw fana senkɔrɔmadenw ka jamanadenw fɛ ni sigara fɛn min na a ɲɛfɔ a banna a ɲɛfɔ i tɔgɔ tɛ fɔ i jamu tɛ fɔ i bɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ fɔ i bɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ fɔ a ɲɛf'u ye dɔrɔn a faamuna awɔ n'i y'a ɲɛf'u ye e yɛrɛ bɛ kisi jamana bɛ kisi siga t'o la ayiwa an ka daminɛ l'histoire o ye faso ka fasiri ye ale ko di ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mara ɲɛmɔgɔw ni jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ye ɲɔgɔn ye ko a senfɛ a y'a ɲini u fɛ k'a fɔ k'u ka dɔ fara jamanadenw lamɛnni kan u kana sɛgɛn o la u kana saliya o la gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan ani kunnafoni minnu b'u fɛ k'u kana sɛgɛn o lamɛnni la u k'u jija o la walasa min b'a to jamana bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔna kow kalama cogo min na Mali ni diɲɛ tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'a la ka sira kura ta sabula diɲɛ tɔnba ɲɛmɔgɔ min ɲɛsinnen don bɛn sabatili ma ko ale bɛ Bamako yan nɔ baara dɔw ni taama ɲɔgɔnya dɔw la ani an ka ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye minisiri min ɲɛsinnen don an ko kan kow ma ani fo ka taa se fanga ɲɛmaa Dr Sukali Kokala Mayiga ma ko u bɛ hakilila falenfalenw na o kɔfɛ sa ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko sariya sunba kura sigilen min bɛ sen na baarakɛ kulu min ɲɛsinnen don a ko ma ale kɔni ye o tukalo tile 8 fɔ politikimɔgɔw ye ko min b'a fɛ ka fɔkafilɛ minnu kɛ b'a fɛ yɛlɛma minnu ka don sariya sunba kɔnɔ o k'u ko olu lase olu ka kulu ma a mɛnba ka kɛ o tukalo tile 8 nata ye Burkina Faso ko Blaise Compaoré ye yafa ɲini kɛ Thomas Sankara ka denbaya fɛ Abilandani o kɔfɛ sa Karedasi bololantolaci siratigɛ la basketboli ko tɔn minnu kan ka taa a ko kunjɛli kɛnɛ kan n'o ye Karedasi ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka dɔn ka ban l'indépendant ale ye mun sɛbɛn bi a sɛbɛn k'a fɔ ko disiba dama dama bɛ yen nɔ ko olu nɔ mina na sariya fɛ ka sababu kɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw sanni ye armée ye ayiwa Dr Bubu Sise b'a la o ma minɛ de o bɛ tunga la k'u nɔ minɛnen don a nɔ de minɛnen don manda an y'a faamu sisan ayi ne ma kuma de fɔ ne ko minɛnen don k'u nɔ minɛnen don o nɔ minɛnen don ale bɛ tunga la fɔlɔ ko mandat d'arrêt international u ma yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka minɛ Bubu Sise b'a la cɛman Iber Kulubali b'a la o fana bɛ tunga la Mamadu Igor Kulubali b'a la Mamadu Igor Jara o fana bɛ yan o fana b'a la ayi Igor tɛ yan dɛ ale bɔra ale tun bɛ yan kɔni ayi Igor ye BOA filali ɲɛmɔgɔba de ye non o tɛ Igor de o ye fɛn ye Mbarka ayi a ye ma faamu Ben Barka ale bɛ BOA de la Igor ou bien a nɔrɔ bilara yɛrɛ a bɛ yen ayi a nɔrɔ bilali ko kuma tun bɛ sen na n t'a dɔn n'a kɛra mais ale ye o ye BOA de ye ayiwa Mamadu Igor Jara ale ye Bank of Africa 8 filiale ɲɛmɔgɔ de ye sisan ne ma fili a ka base kan ka kɛ Maroc a ba fatura a tun bɛ yan awɔ a bɛ na a bɛ to ka na nka a sigilen tɛ yan ale kɔni ma sen fa ayi a ma boli ale yɛrɛ tɔgɔ yeli ko fɔlɔ ko na ne ma fili ni n tɛna k'o ye de n'o tɛ ne ma a nana ye jɔn ye a nana ye Babaliba ye Babaliba o y'an sigi ɲɔgɔn ye a ka so filan kɛrɛfɛ BMS ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ayiwa awɔ ni dusuba ye ko ninnu nɔ minɛnen don k'u ma yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka minɛ ka kɛ ni sariya ye o kɔfɛ Dr Sukali Kokala Mayiga k'ale y'a ɲɛfɔ diɲɛ tɔnba ɲɛmaa dankan ye k'a fɔ ko ka Mali ni Nations Unies n'o diɲɛ tɔnba ani Kɔdiwari ka kɛlɛ k'o tɛ an nafa fewu k'u t'an ka laɲini fana ye
naam Ousmane Sy ni ale ye maraka ma boli a donné no do kosebe ministre korodo Kadiatou Sy Diédou madame Sy Kadiatou Sy ale Diédou membe talika hakila di shara subayle maluko inga ko falen donin do akono kuma la ko tike sababu ye ka anga gelya jamana bo gelya kono ko fo yele mabado kaddo akko kono ablandan o ko fesa kulumi balaka shara suma yele mani baroke ko akoni dofra watikan mi be politique to muluku ka fo ga floke ani ko ayaka kuma nyongo wera fana damne kaba wasa mbatu bala jede bisigira yi akko kono tukomina naam les échos ba fuko wele wajira ka foko joli numéro am sira foti joli adamade joli kaseka numéro do no ye groupe sanguin BAO plus B plus A B akachande ne won tay ay ne obligé donneur universel O positif Epska de be betska di o kon sikatola aywa oko ale doni nafa ka buko so no sikatola oku sabula ko ni accident isro wala ko ni ba don ab shege so wi be de betilala o ko ni o nga ko ni ta don da fona ko farati ko baye ko mo ka nyini ku ka joli groupe don o e kon mi ta don ne ben ta don o MIS ça c'est da suba abuka fini là ni o togo ye fembe ko groupe sanguin O plus adula hali ça da suba ko esa wala o ka teni ka yara bala wala ne accroissant groupe sanguin anafa ka boko so saula e ala kan gishini ka anga fini digi a chama si za o ka fini ke baye wala ni ala kan gishini kasara isoro idde mani bitelia awo ngana fura ka ere joli groupe ta folo ya no ka ta sege kana ni jabi o bata don ka doila wala biti mo ka nafa do sikatola kuma fo jogodo ngantiga machine kasarangani ya ay wala kuma fo jogodo jante ro nyogonte wala jando do koroko kain way aw mimi talike shara suma ele malikoina ko laminu ko ni balaka ke akunyina bokulu fe ni wati nuna o me ko na ke lamine tendo mo wulfuyi o tiɲɛ n'a tila lamɛnni ninnu lamɛnni o ye tiɲɛ mais n ye mun fɔ mo fɛ lamata o kana kɛ o ye sariya suma n k'a fɔ kalata ko sariya yɛlɛmani la hakili la CNT lamɛnni minnu kɛ an y'olu nafa ye o ninnu fana k'a kɛ ten voilà o b'a to mankan dɔ b'olu kisi an bɛ kisi olu ma l'indicateur de nouveau ale ko di a jira k'a fɔ ko diɲɛtɔnba ka ɲɛmaaba ka danga min bi an ka jamana kɔnɔ yan ko Abdoulaye Diop y'a sɛmɛntiya a ye k'a fɔ ko Mali ni diɲɛtɔnba tɛ kɛlɛ la a y'o nɔgɔ b'o ko la pewu a jiralen de fana k'a fɔ ko nin waati ninnu na samiya fɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔw la min bɛ tali ko sɛgɛlafiɲɛbɔ ninnu hukumu kɔnɔ la u t'u ɲɛmada yɔrɔ sahalen dɔw kan n'o ye tourisme ye ko Mali kɔnɔ cakɛda min ɲɛsinnen don a ko ma n'o ye agence de la promotion du tourisme touristique ye ko olu kɔni n ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw tigɛ waasa min b'a to mɔgɔw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na dunan minnu bɛna an ka yɔrɔ sahalenw lajɛ o kɔfɛ sa ko bingani walew cayali hukumu kɔnɔ abilandan ko gendarme ɲɛmɔgɔ dɔ ale kɔni y'a ɲini jamanadenw fɛ ko halisa ko k'u sen n'o ko ninnu ka kibaruyaw lase finitigiw ma yɔrɔ so ko CMDT ɲɛmɔgɔ min bɛ ale ka mobili kɔni jɛnna Bamanchu jɛnna ma dɔn ma fɔ mɔgɔ minnu y'a jɛni fɔlɔ nka u y'a fɔ ko a jɛnna o kɔfɛ min bɛ tali kɛ malo sɛnɛyɔrɔ dɔ o ko ale labɛnni baaraw bɛ sen na Gawo ko nafa bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ dunkafa sabatili la yen nɔ Ziri Hebdo wala sɛmɛntiya k'a fɔ bingani walew b'a la ka kɛ gundola kunnafoniw bɛ poyi ka bɔ kɛnɛ kan a ye bɛɛ da la ka sɔrɔ a man ka ye nɔ o ko kunnafoni di cogoyaw man ɲi o ko an bɛ bolo min kan sisan a bila nana ko ka jugu kosɛbɛ o kɔfɛ ko Somayafu commune 2 la k'u b'a la k'u ka setigiya jira sigidalamɔgɔ dɔw la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ bingani wale ninnu cayali hukumu kɔnɔ ko yala ko diɲɛ kɛlɛcɛ minnu kuma fɛ k'an dɛmɛ ko olu tali kɔnɔ dɔw de don wa ɲininkali bɛ o yɔrɔ la fɔlɔ jɛma ko kɛnɛya sabatibaa dɔ min bɛ wele ko infirmier ko mugu kɔni cira ale la ka ni kɛnɛ karaba k'a sɔrɔ a yɛrɛ ma bɔ foyi kalama min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ
bingani wale hukumu kɔnɔna na o ko wulikajɔw b'a la ka kɛ ko tɛgɛ b'a la ka da banbanci caman kan nin waati ninnu na a dandan. Le Pélican. ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko banbanciya wale ciyali hukumu kɔnɔ ko politiki ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ɲini ani adamadenw ka hakɛw lafasali tɔn ko mɔgɔw ka bɛn ko sisan ye bɛn waati de ye ko sisan tɛ farafarali waati ye o banbanciya wale kelen ni hukumu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko jugu dɔnnen don sisan wa ko min bɛ tali ka kɛlɛli la k'o fana bɛ kɛ sababu ni ka nɔgɔya don o ko la mali k'a fɔ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ la ko maa bɛ se ka kalan minnu sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni farafinna kɔnɔna na ɲɛfɔliw kɛlen don olu fana taabolo kan a bila dan na. Le canard déchaîné an b'a kuncɛ n'o ye ale n'a ka jaw i b'a ye k'a fɔ kuma don kati bingani wale min kɛra ka ɲɛsin Kaama yen nɔ a yira sa k'a fɔ ko digi kɛra banbanciw la kosɛbɛ i bi ja ninnu yɛrɛ ye u ka maa caman bɛ yen nɔ da jalamugu b'u kun na dɔw dulokibani b'u kana u binnen don n'u ka marifaw ye wala k'a fɔ ko Alahu akibaru wala k'o fɔ min bɛ tali kɛ mali finitigiw fana bɛ u ka donda la k'an donda la olu fana bɛ ka mugu ci ko kata a ko b'o cogo la jaw don u ni tiɲɛ bolo ɲɔgɔn fɛ nka ɲɛfɔcogo don a bila yen a ko bi ten sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba ye nin ayiwa an b'a kuncɛ n'o ye bamanan André bi sisan ni waati na an bi samiya de la samiya ye sɛnɛ waati de fɔlɔfɔlɔ samiya la ni samiya sera Bamakɔ yan baarakɛden a musoman n'a cɛman n'i ko i b'o ɲini i bɛ dɛsɛ ɲinan ta yɛrɛ dɛsɛra joona dabila ye est ce que ɲinan ta dɛsɛra fɔlɔ baarakɛla abila ye kabi juin ban waati an bɛ k'a ɲini a ma ye donc ko bɛɛ bɛ segin so ka taa sɛnɛ kɛ mais sisan kamalenkɔrɔ kɔni jama tɛ musomanni bɛ segin mais kamalenkɔrɔ bɛɛ bɛ to yan donc sisan ko wari de ci k'a fɔ ko sɛnɛ kɛ e wari ci ni mɔgɔ tɛ so kuma b'o yɔrɔ la bɛɛ bɛ to yan ko bɛ wari ci ka sɛnɛkɛla ɲini ni e ye wari ci sɛnɛkɛla tɛ wari bɛ mun ɲɛ a sɔrɔ man di fo donc a f'u ye samiyɛ kɔmi tun b'a kɛ cogo min na ni samiyɛ sera bɛɛ bɛ segin tɔgɔda la i b'i ka kalo 3 kɛ a bɛ sɛnɛ kɛ ni sɛnɛ banna n'a ye récolte kɛ i bɛ segin Bamakɔ i bɛ kɛ jago kɛ nafa b'o de la mais sisan olu mɔgɔw y'a kɛgoya u ko b'u wari de ci mɔgɔw de ka ɲini ka sɛnɛ kɛ bon o kamalen de tɛ dugu la tuguni ka taa sɛnɛ kɛ o de fana bɛ ka na ni baloko in gɛlɛyali ye a bila ye parce que ni fɛn bɛɛ tora mɔgɔkɔrɔbaw bolo ye olu ka sɛnɛkɛ ta kɔni kuma dɔw a tɛ se ka hali du yɛrɛ balo k'a fɔ ko dɔ bɛ bila jama ka bolo kan feereli sira kan ni kamalenw ninnu taara so ka taa sɛnɛ kɛ hakili la a bɛ kɛ sababu ni caman bɛ sɔrɔ feereta bɛ sɔrɔ mun bɛ feere mɔgɔ wɛrɛ fana min mako ɲɛ n'o ye nka ni sɔrɔta yɛrɛ ma denbaya bɔ fɔlɔ a ka gɛlɛn dɛ ninnu ye taabolo kɔrɔw ye an ka segin minnu ma kalo 3 in a tɛ foyi tiɲɛ taa kalo 3 kɛ so ka taa sɛnɛ kɛ ka masaw ka se ka balo a bila ne hakili la a man ka tiɲɛni kɛ a man ka mɔgɔ bali fɛn ba la et puis fɔlɔfɔlɔ fɛn dɔ tun bɛ kɛ o tɛ kɛ kari kunda i bɛ kari dɔn wa denmisɛn kulu de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan wari bɔ t'a la dɛ n'i ka foro sɛnɛ sera don min na u bɛ dɔn de ta sini an bɛ taa i fɛ sinikɛnɛ an bɛ taa bakisi fɛ ni mun bɛ d'a kan an bɛ taa kan fɛ an bɛ ɲɔgɔn ta e bɛ dumuni de tobi dɔrɔn an bɛ taa an yɛrɛ bɛ o dan ye dumuni tobi dɔrɔn e dan ye dumuni tobi dɔrɔn sɛnɛ b'a ma bon o fana dabila la sisan o dabilara wa hali fɔlɔ u tun bɛ to k'a kɛ fɔlɔ k'a kɛ n'i taara u bɛ wari dɔ bɛ yen nɔ u b'o d'i ma i b'o d'u ma wala nka a t'i n'a fɔ i bɛ bɛɛ kelen sara nka wari hakɛnin dɔ bɛ yen i b'o sara voilà k'u lajɛ dɔrɔn o tun y'a ko ye i b'u laja t'a fɔ sara u b'u laja i b'u laja n'o ye nka a bɛ n'a fɔ tɔn ninnu yɛrɛ dɔgɔyalen don kosɛbɛ sisan togodaw la bon ne hakili la a fiɲɛba fana ye sifinw tɛ segin de parce que ni fɛn sugu bɛ to ka kɛ ni sifinw bɛ yen ni sifinw bɛɛ bɛ Bamakɔ yan a kuma ka ca dɛ Bamakɔ yɛrɛ ɲuman kun bɛ sira kunbɛn dɔw la n'i taara i bɛ sifin kamalen kojogojow jɔlen sɔrɔ k'u bɛ baara ɲini na
Bila nana ka gɛlɛn dɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ jɔ kare kunna dumuni. I dafalen don foyi t'i la. I banna ka taa sɛnɛ kɛ, i banna ka baara kɛ. Hali ka to sugu la ka dɔɔni ta, i banna ma ka t'i jɔ. A bila nana bon nin bɛɛ de bɛ yan. O de kama an b'a fɔ ko mɔgɔw ka segin ni samiyɛ kɛ waati sera. I ka segin ka taa so. Ka taa sɛnɛ kɛ. Ne hakili ka wusa. Parce que ni sɛnɛ kɛra, san balo bɛ bɔ a la. A tɔ de bɛ fɛrɛ. A tɔ bɛ fɛrɛ. Ka musaka kɛ. Awɔ. Sisan san balo yɛrɛ sɔrɔ sɛnɛ la. O kɔni tɛ ka sɔrɔ. Ayiwa, i y'a faamu. O de kama ɲɔ kɛra 100 ɲɔtigɛyɔrɔ la, ɲɔ sɛnɛyɔrɔ la. Kuma banna. Kuma ka ca dɛ. Ala ka ɲɔgɔn d'a ma. Tɔgɔ kala Ala ka dɔn wɛrɛ yira an na. Amin.